Chauffeur Fleming Minté Sigato ni wati na mabe aban fle ambo fo ola dante fuli bina ka demne kay fukidal aw Minté Sigaika awka jemka mani Fleming be wule nazara kana jeunesse développement abi sigaro dimanche ka demne 19h la ka table 20h la wol manamu sro abi siginka laje o duguje intenendu ka demne 11h la ka table midi la aw munu frabe jamana kokan ambo bela jele fo ka jirala ka fo émission jeunesse développement aw be de ni yorodu ambo be fo dante fulimina ba kala ma chugu na mali jamana abe contexte min kono amadu macha mana ambe wala ka contexte kele vécu ñoron fait aywa wala sa geleyi akanga wuli ka boyno chugu jumena mali nganga attitude jumenta anga hakilla jumenta yala afrako mali hine jamana yala hine amaka osanti anga jamana kani watila wa est-ce que nyaw famuya ubala ka ke gelayin konnana wa udila anyeni babuyita babu konnana amina kuma yala geleyin ni maliyan yu hakina franyon ka nyon kuma nyoya yala geleyin be mesena wal mateme sena wa o fura so to gumena ayi weli bla maflama mafola wi El Hadji Moussa Bouli ni ale chef d'entreprise kere barakero babulu aywa ay ka fo ni wati geleyin na kere barakero chama gelewu surala amina kuma dama akaseka aywa aka hakina tafo anga babu kan soni ni ala sonama maflana odi femi Soumela Sidiki Traoré Mali Ansaru ulu shifina ko kwa jokuluba ale nyamai ni ala sonama amina kuma da fanama sabla jemukai dabo kunye Mali shifina kaudi ka auka hakina tangini ka don aywa jamana rebe tabulo min fana kan awbisega munefo o kan yala Freud menga nga sura la solution menga nga ngini o gela nuna o de cadre konna na mbe babu sigi yano dimanche anga babu des défis sécuritaires et crise de carburant entre résilience et adaptation des entreprises locales la nela sonama amina babu ke o di kansa amina kuma di anga mawulile foloma El Hadji Moussa Bouli, salam alaikum. Alaikum salam wa barakatuh. On est très ravis aujourd'hui qui sera un plateau ka jeunesse et développement de la qui wele kana aywa bibabu wori babu kerengene mi be talike e crise mi be senabi mado aw be entreprise tiguye je crois que aw de bise ka chama fo agela fana kan nama yi ka fo ko abse ka kuma agela o kan yala abse ka mune fo a solution na feren de bali jumene kan atike mimbatu ne wati gela yi abse ka no ya chugo mina ne ala sona manga yana ngata bise ka doni fo iyere kan Shirifla Flebo minu tidon absia ke do bidon ga do funa tidon Shirifla Flebo ka chan kosobe aywa ambe kuma dima ika dakunya kelinke ika dakunya kelen fo iyere kan ok mbe foli bla kata Shirifla Flebra bela jelema ne Moussa Bouli ne société tigé société Bouli Gold me barake sanko domaine kono kosobe sanga fere ni exploitation niveau la permis ko la me barako lu kono d'accord ya fo tugumna société wera ubeno ya fonye associé société munu konna no y commerce stra wera wi Très bien. Alors, c'est pourquoi on a décidé d'initier cette thématique, puisqu'on sait qu'aujourd'hui, il y a beaucoup d'entreprises qui sont touchées, qui sont affectées par cette crise. Alors, vous, en tant que chef d'entreprise, quelle perception avez-vous sur cette crise? Inch'Allah. Ni kumbe toni fo ni gelaina ni a damna ni gelain yere sourcier yoramuni mais no ye anga bambati munu be no ni ka technique ke ka citernu anciernu kumbe ka bingani nyesi oluma wala sa kanani gelai population ma donc mais kuma damineni olu ka côté folo comme beba kalama be sandamanaman bo donc Mali be o problème konala no ye do kele no kana no ka hakina kele ko jadizmi donc we
technique caman essayer donc u dɛsɛlen kɔ ni u nana ni fɛn ye ne b'a dɔn carburant c'est très sensible. D'accord. I b'a ye k'a fɔ ni ale ma sɔrɔ ni jamana manquera la dɔɔni dɔrɔn a bɛ affecter fɛn bɛɛ kan parce que c'est devenu indispensable mɔgɔw ka yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na déplacement bɛ lié no carburant de la wa baaraw industriel fɛn bɛɛ lajɛlen gulonnen bɛ carburant la an yɛrɛ ka électricité kɔnɔna la i n'a fɔ courant ko siraw la o bɛɛ lié bɛ carburant de la donc n'u y'a ɲini k'u bɛ o sira étouffer walasa jamanadenw ka se ka degun ani ka muruti fanga kama donc o mɔgɔ ninnu an b'a fɔ k'a fɔ ko u dɛsɛlen de don donc n'u dɛsɛra u ka sira ye ninnu sira ninnu de ye maintenant a kɛlɛ in ka gɛlɛn ka sababu kɛ u dɔɔnin tɛ ka bɔ jama la mɔgɔ jugu kɔfɛ mɔgɔ jugu dɔw b'a kɔnɔ nka u kɛlen bɛ k'u don an yɛrɛw de la an ka denmisɛnnin dɔw de la donc ka ko in gɛlɛya an bolo donc o kɔnɔna la i tɛ se ka u dɔn ka bɔ jama la parce que an yɛrɛw de don u bɛ wuli ka taa binkani kɛ ka taa n'u se ka segin ka u ka maramafɛnw dogo ka tila ka don an ka population na an bɛ kuma o kuma fɔ an bɛ ko o ko kɛ an n'u b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ an n'u bɛ jɛ ka mɔgɔ ninnu yɛrɛ jalaki ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ u bɛ tila ka wuli ka taa ka t'u ka tiɲɛniw kɛ donc o kɔnɔna o de kama kɛlɛ in gɛlɛyara fo ka na se bi ma donc laɲini fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye ka se ka o mɔgɔ ninnu dankari kɛ u la dankari bɛ k'u la cogo di fanga mɔgɔw t'u dɔn olu bɛ ka fama mɔgɔw olu bɛ u b'u kɛrɛfɛ u b'u ye don o don n'u ye politique o politique labɛn i b'a sɔrɔ u b'a kalama o ɲɛ b'a bɛɛ la nka olu bɛ politique ninnu labɛn kɛlɛ kama i b'a sɔrɔ fanga mɔgɔw ti o kalama ka sababu kɛ ni mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn na dɔ in bɛ dɔ in ka technique da bana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ ale bɛ ka o ye a bɛ k'o dɔn dɔ in tɛ ka o dɔn donc kɛlɛ bɛ gɛlɛya dɔ in bolo mais anw minnu ye population ye u bɛ don anw minnu na a mana kɛ cogo o cogo an bɛ sɔmi sira dɔ la donc o sɔmi sira kɔnɔna la n'an y'an fanga fara tenitigi ninnu kan an ka lakanabaga ninnu kan a ka ca Ala fɛ donc an bɛ se ka u fɛnɛ ka technique an ka siraw di olu fɛnɛ ma n'o kɛra an ka mɔgɔw bɛ se ka se sɔrɔ u kan ka u bali ka tɔɲɔ nati ka se jamana kɔnɔna ma donc ni ko daminɛna ni o ye fɔlɔ c'est à dire ka fara an ka tenitigiw kan k'u dɛmɛ ni kunnafoni ye walasa a ko ka se ka dan sira la walasa u ka se ka mɔgɔ ninnu labɔ u ka lajɔ u ka dabali jugu ninnu kɔnɔna la sababu kɛ u bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔna faya minnu kɔnɔ n'u bɛ ka taa sira da mɔgɔw ye o faya ninnu mana kɛ cogo o cogo accès dɔ b'u la i bɛ bɔ yɔrɔ dɔ de ka don u kɔnɔ i bɛ bɔ yɔrɔ dɔ de ka don u kɔnɔ wa mɔgɔw fana bɛ yen minnu bɛ o kɔnɔna ninnu dɔn kojugu ka tɛmɛ an ka tenitigiw kan donc olu ka se ka fara an ka tenitigiw kan ka kunnafoni d'u ma ani ka siraw yir'u la sira min b'a to u bɛ se ka banbagati ninnu lajɔ wo kɔnɔna la yen nɔ voilà donc n'o kɛra gɛlɛya mun bɛ yen n'an da bɛna se olu ma olu bɛ dan sira la olu tɛ ɲɛ sɔrɔ. D'accord. Inch'Allah. Merci beaucoup pour toutes ces explications. Je crois que dans les émissions fana na fayi abu mina plateau ka abe mi fo yala jamana nyamo fana buka tomata soro ne la ka barake nayi nyumambi kolombi nga nyama ye ka fo ambe maliden kilende ambe ka hakila ke kile ka funi gele abe gele nga boye chigudi odila ay wole bla awma awna nga wole jabi et Sidiki Soumaïla et Traoré, je crois que il y a quelque chose. Il faut que machama ibi wuli nanga wuli jabi et des Mali ansaru chifina ka kwanyama bai. Alors, je crois que on a chama kalama akula sabla carburant ko bibina entreprise chama be ansaru bulu. Je crois que chama gestion be et des bulu. Alors, bibina trigitro du monde la kasro carburant soro labi et bulu monsieur buli boraga 1600 ka foko walasa nin koin kase fuka sega siri adana il faut que malien bɛɛ de ka kɛ kelen ye ni sumina min ma e ko o tigi dénoncer k'a fɔ ko hakilina jugu b'a la ayiwa e bolo a bɛ se ka kɛ jumɛn wɛrɛ ye min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka se ka nin ko in ka ban pewu. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo k'a barikada. Inshallah.
TV Cherif la barakɛla bɛɛ fo. Inshallah diyara ye. Jeunesse et développement yɛrɛ. Mɔgɔ min bɛ a émission in passé an b'a fo. Diyara ye. N'o ye Sadio yɛrɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la. Ani kunnafoniya ɲumanw ka jamanadenw la faamuya. K'u bila jamanajɔ sira kan. An b'an ka tɔn mɔgɔ bɛɛ fo. Ka tila ka maliyɛn bɛɛ fo u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ n'u ka muɲu na nin waati gɛlɛmanba in na. Bon ni y'an yɛrɛ ka service ta i b'a ye an ka baara fanga ka bon kosɛbɛ. San kalo 12 kɔnɔna na an bɛ mouvement na Mali fan bɛɛ. An bɛ sensibilisation na. An bɛ ka mɔgɔw sama ka taa paix ma. Bɛn ni kelenya silamɛya de y'o ɲini. An ka baara basé don o kan. I n'a fɔ kuranɛ y'a fɔ cogo min na. Et puis an yɛrɛ kira Mamadu kisi ni nɛɛma b'a ye don min na a ye kun da Medine kan. O y'a kunbɛn ka dɔnkili min da. O y'a fɔ dɔnkili in kɔnɔ de ko Muhamadu min nana ni nɛɛma ni hɛrɛ ye. Donc an ka baara bɛnnen don o ma. Mais k'a ta depuis ni crise in daminɛna o baaraw o bɛɛ jɔra fɔlɔ. Sensibilisation bɛɛ jɔra. Bon an dun b'a dɔn ni seginna kɔ san 10 san 20 hakɛ i b'a ye fɛn ye nɔ bɔ. Parce que ni donna dugu caman na anw ka laseli sera dugu minnu ma f'a y'a mɔgɔw lasɔrɔ. Mɔgɔ minnu kɔni ye laseli sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ olu ka faamu bɛn kɔnɔ i b'a nɔ ye u la tɛ wuli. Bon ka kɛɲɛ ni entreprise minnu fana b'an bolo o entreprise bɛɛ lajɛlen de nana jamana yɛrɛ dɛmɛni kama. Bon an ɲɛ b'a la carburant ko crise sera a bɛɛ ma. O la il est temps que an minnu ye jamanadenw ye an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Jamana in bɛ degun in kɔnɔ a bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na. Minnu bɛ fɔ su ni tile u bɛ ka wulikajɔ kɛ a la n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye an b'a f'u ye halisa u ka ta fara a kan. Mais secteur privé ninnu na ɲɔgɔnnaw mɔgɔw b'u la hakilinaba b'u fɛ minnu yɛrɛ bɛɛ tɛ se ka fɔ hali n bɛ da la kɛnɛda kan. Mais hakilina b'u fɛ minnu bɛ se ka jamana yɛrɛ basigi. U k'a lajɛ u ka olu dɔw démarcher. Kuma dɔw ye kɛnɛkan kumaw ye nka kuma dɔw fana ye kɔnɔna kumaw ye. Ma siga la fiyewu ni olu hakilinaw sabatira jamana in bɛ degun min kɔnɔ a bɛ bɔ a la. Ala ye diɲɛ da ni gɛlɛya fɛn o fɛn nana diɲɛ kɔnɔ Ala ye solution dɔ d'a la. Entrepreneurs ka slogan dɔ don ko entrepreneur ti échouer o y'olu ka slogan ye ko nka a bɛ système dɔw ta olu bɛ échouer. U ko tuguni ko le développement n'est jamais automatique. Fo développement sirilen don fɛn dɔ de ka ta ka fara fɛn dɔ kan ni hakilina ni kumakanw ni bilasiraliw ye walasa développement bɛ sabati. Bon la jamana b'a seko la mais secteur privé fana n'i y'a ye k'a min progresser la fo ka se ka yeli bɔ fo diɲɛ ɲɛ bɛ jɔ a la a bɛ se fɛn dɔ la. Donc il est temps que jamana ka gɛrɛ u la ka u ka hakilinaw ɲini. N b'a ta an yɛrɛ ka organisation n'o ye Amsardini ye. Amsari ye jɛkulu ye min sigila a bɛ san 40 ni kɔ bɔ mais san o san Ala barika la évolution kura de b'a la ka taa. A bɛ yanga. Bon an karamɔgɔ bɛɛ b'a dɔn a bɛ laseli min na wa ŋanatigiya ka fisa ŋanaya ye. N b'a dɔn a ka bureau la den bɛ a ka tɔnden bɛ ni jamana sera k'u lamɛn. Carburant ko in mana gɛlɛya cogo o cogo solution bɛ sɔrɔ a la. Ne yɛrɛ b'o dɔn. Aw lamɛn cogo jumɛn na i b'a fɛ ka mun de fɔ ka jamana ɲɛmɔgɔw wele wa. Voilà jamana aw bolo k'a fɔ ko Ansaru cɛla maa bɛ se ka sɔrɔ min bɛ se ka maa ninnu kuma ɲɔgɔnya wa walima solution bɛ sɔrɔ cogo jumɛn na e bolo. Diɲɛ kɛlɛ o kɛlɛ n'a fɔra ko mɔgɔ fila bilala ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ n'i ka raison dɔ de. Jamana bɛ kɛlɛ kɛ n'a ka fasodenya ye minnu fana bɛ ka kɛlɛ kɛ o bɛɛ bɛ k'a fɔ ko faso ko diɲɛ ko wali kelen ko faso ko kɛlɛ. Bon a bɛɛ lajɛlen ni tɔɔrɔ nana a la i bɛ taa sɔrɔ jamanadenw de bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la ni hɛrɛ nana a la jamanadenw de bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la mais kɛlɛ o kɛlɛ tɔɔrɔ mana taa se jamanadenw ma il est temps que a ka kan k'o kɛlɛ jɔ sa k'a lajɛ jamanadenw ka libérer fɔlɔ mais ni a kɛra ko a ka kɛlɛ kun kɔni ye jamanadenw ka lafiya ni jamanadenw ye tɔɔrɔ sɔrɔ o kɛlɛ ka kan ka jɔ. Bon diinɛ ko kuma ni fɛn wɛrɛ minnu b'a la n'i kɛra réparateur ou bien i kɛra mécanicien ou bien i kɛra commerçant ye n'i ko ko e de b'o ɲɛdɔn ou bien e ma fɛn dɔ faamu o la i bɛ taa sɔrɔ e ɲɔgɔnna 1000 wɛrɛ bɛ yen min b'o ɲɛdɔn ni olu ye ɲɔgɔn ye a ka se ka sigi ka fɔ kɛ ko tɔɔrɔ bɛ ban
d'accord ala ye kilinye aga kira ye kilinye wa qur'ana ye kilinye ala ka fo kono ko ka kuma ka kilinde ni mi yelema e ni ne de se ga fo mani yoro fam menan zigila mi yon fam d'accord donc jamana ga mesure ta abi wuli ga jomina surtout ma va accent ga yoro do fanaka kuna fo le bami mi di jamana kono dem fe surtout privé fe u ka la je u ka kuna fo le cadre ka blamine do kono ila fo chugo jumena donc c'est la kuna fo de 1600 pour que ka jamana fama ou la passa ou ka baraketa ou la mais bita soro do la passali aya faute wala sali ka tokomi fin do soro mais façon abita ke kololo jamana ya d'accord donc ni jamana sera ni niveau là abena fo tasuma abiji sanfe ni ko ibo faka o faka ne hakili de d'accord sinon dusuni fin to faka bon kuma yoro se ka ba jamana kono kuma be u ka mesure ta ka kuma kala do nyini munu be kuma don d'accord parce que hakili jantiku ba fo ko mogo min be tutu ka kuma na be nyuma bo ada akanu bi do mogo la d'accord o fna tien donc ni ga kuma famo e ba fe ka ajira ka fo ko jamana kuna foni disra ewa alla soro abala ka kenga toka jedo sabla mamin blalimba kula utega ujinero fia kula je ne sais pas si il s'agit de ça ou pas na kuma be mini no fe ministre so mi sigile do kuna foli di ere kama e sige abaka kuna foli di lawu yere bedonwa munu privé ni eta ka sirafe aka laje aka se ko lu do nyini munu kuna foli jelen di jamana deuma anu ka se ka siki ka kuma d'accord moko chama mi passé kuna fo ina fo ere kuna foli di la doy moko chama mi passé fi experience chama soro jamana kula uka kuma usienfe uka laje au munu be fo au be ka chesiri ke jamana de musika kuna foli anyu masoro choko mina ukolu do nyini uka se ka siki no lu yere jamana mana kala choko amse ka ta choko di parce que kuna foli arme ya ka jugo ni morfa surasi ka morfa kizede kuna foli kuma kagbo aka girin ka teme morfa kizeka c'est important c'est très important d'accord donc je crois que sa proposition est vraiment pertinente il veut vraiment tout seulement dire que le milieu professionnel le milieu de la presse il faut vraiment l'assainir parce que effectivement mo tiamambe kuna fondi konna la ma tiamama fonye kuna fondi la nga yala akalame do ulawa dona be do ulawa nga au fana à la proposition fana je crois que ni amse ga so inda ka doni fo à la proposition ka yala bibila parce que ba ka fo mesure yere tiama tarani labaina mais ba kuna fondi la ou sonimada olu takan kosobe ne ko crise jumain essentiel ko geleya tajiko geleya abe sur le jumain je crois que dans un communiqué il a été précisé qu'il a fait une corporation nous station et priorité qu'on a dit nous doma mais aujourd'hui je crois que la presse je peux dire que la presse est quasiment oubliée dans la prise de décision peut-être des autorités ça au frais mais où y a la formalité donnée mais est-ce que à mi fana fo au fana te proposition doyer ma minuri kuna fo ndinke nous ou donner à la kosobe ni à donner à boula est-ce que il n'est pas aussi important que nous fana approcher yala hakina mi boula ka seka baraka na echuko mi ya bismillah ay kuma mu fo kuma ndi sranna donc ni kuma ta côté doina madame ni 20 population ni nous nga rapport donc maintenant srafla na obina o sra di fanana na no sra live se ga srafla fene solo kono srafla e muye o e bekera information dilay et réseaux sociaux sans fait c'est ça donc il va y avoir au quand cadre cadré d'accord gouvernement be ka barake bien sûr pour que ces information nous recadrer parce que comme ben we unu mo be nyona donc mais alsa amako be ala ma nyekon la flek kana kala et réseaux sociaux qu'elle me fait de mali yere halini ni problème te mali mako bala ka glan ka malien don jenu dem sunu ka famia ka for réseaux sociaux mu yere uta do ma fam folo parce que obeka ke munye obeka kololo de la se jamana ma olike aka na fala se jamana ma d'accord maintenant crise ni ya bunyani ka tuku akuma ere jiaya
a bɛ mɔgɔ hakili la interpréter à manière là voilà bɛɛ ka interpréter à manière là donc a b'a hakili la ka tɛmɛ hali terrain kan quoi a b'a hakili la cogo min na a jugu b'a hakili la cogo min na a tɛ terrain kan ten yɛrɛ quoi n'i y'a jateminɛ quoi parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ k'a gɛlɛya fo ka tɛmɛ a dan kan hali n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen nka u b'a fɔ k'a gɛlɛya fo ka tɛmɛ gɛlɛya effectivement a ka kuma tigɛ et puis a ye min fɔ n b'a sɔn ji la parce que n'i y'a ye k'a fɔ bi bi in na Mali jamana kɔnɔ hali n'a sɔrɔ ko kɔnwa dɔ kan ka don sisan i b'a ye jamana yɛrɛ kelen bɛ ka c'est comme dɔw de ciblé bon ne t'u wele ko journaliste nka maa dɔw de ciblé u bɛ réseau kan u ka popularité ka bon réseau kan olu de bɛ o image ninnu cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko a ko kɔnwaw donna. Et tout récemment, on a également vu que dans au moment où on a fait qu'on a fondé là, qu'on a fondé là où tout est, qu'on a fait une crise qui a sababou yéré, qu'on a fait deux référents y'auront fou à Konnala. Moi, je sais que c'est quelque chose vraiment qui est très dangereux. Et puis, on peut pas faire des autres minutes qui demandent de faire une là ou une bala. Qu'on crise donc vous a créé heré doye sabla. Qu'on crise yéré kafsa parce que créé donc ma heré donc y'auront fou à Konnala. Bon. Ni si kali kuna fondi la est-ce que un man n'a fumé mal beaucoup sauvé tu vois a bien motivé katasira du coup de kan wala a bien motivé katasira kolonika bon ni au point comme a bébé globalité kelen kono globalité ye juma ye kuna foni be ka di des fils à travers ça veut dire a di to bébé ka kaye quoi faut au ka dabla no dabla la ni erreur ni chama be ba kono ni kelente a chama de ba kono parce que iba don ambe kelamuna comment y'a fait une chose comme ça nous avons des anciens encore en tout don ni carburant de cabo pour faire beaucoup d'abord on tient d'abord on tient beaucoup comme connala kayor assainissement kayor sécuriser pour que maintenant cadeau ou bas d'adon erdo là ou bas là do qu'on fait là mais bas sera qu'à fort du kilo que la haine du fitini la haine ne va kenno de ba kono il va sur le téléphone de double c'était une témoignage à 600 et un club ga jamana dole informer wala mo jugo de wala be fe ka tieni ke exactement ti venu témoignage à 600 ba fla dole men yorena ke menani dole men yorena ke jamana de faso kanu de ela bebe mo de wala be fe ka tieni ni tien et be bo réseau fait donc information ni ko abi malen erina à la même heure abon ni dubina de la sur le double mo wala c'était nous quand maintenant ça bidu maintenant ça c'est pas pour informer la population mais plutôt pour que kandi faire mo djuguma pour exposer en fait voilà donc il faut que en Europe au femme jamana ya retseka au kelebe ko ban faut en Europe de population au femme ko voilà mais c'est avec chuku dumena en population ka seka nyo o kelebe ko ni émission ya mandoye ambe sensibilisation munke obe sensibilisation munke lu ba to mo ba femme ka fo bebe ni manajubate utati manajua utadondi ngani emission na ngona anini kuna fonu be fe sensibilisation meke ubado ngafu be cheni neke d'accord yeah mais ni gouvernement a fok mabe iba soro a information mo wore be boko kokare ko lagosi ko kire lagosi gagner si fin era ma quoi yeah en rede garçon folo ni crise ka bang sona abe bang ka damina fa la bang faut population ne ka son akaban exactement nambora kuna funi kulun dili ani kuna funi na fantan dili ani kuna funi manga ditumamuna ubo di nambora o cadre konnala ani ire ga kuma mogore be sigi muni be ga kuma do fo ila o lamele no kujugu fo mo ka don ka fo ko ni kera mo do e lamele ndo ika kuma fo ta ika don no do bi stene ba ka do se ga kuma do fo tike problème ya tike gele nga e mo lamele ndo et sera hacker de là et mon a au point faut et pour le jamana yarama donc faut beaucoup encore donc au blanc qu'on a yé qu'on a fondi là yé mo organiser faut beaucoup donc na le don 600 au delà famon be baramuna ou be se adana en yere de lafia ou be baramuna tala yere kama sorasi fa fa flek ngo kono tan 600 billahi ou be se kan musiki ka far en camp Bamako yano toro be se jamana de mo formation bula abe se jamana de mo folo yana ka se oluma je ko yere devant jamana de quoi mais ou be no nous façon quand ani oui quelqu'un dit que façon ni ambolo na folo na ani la kana go de kama de le kama on fana ka deme de kanga suma wala so ka se ka ayere na nga na folo la kama c'est très important et ka ou en citoyen en population on a deme kanga se sur la suma chugo jumena we kili kuna fondi sera gali bi ame siga ame tomi daka parce que là c'est très important est-ce que bibina
est-ce que manga cadre de créer spécifiquement parce qu'il y a une crise qui est là. Est-ce que manga formation que comme wuli hali mamu te journaliste parce que beko ko journaliste bi kayira ka fo il y a en temps de crise wuli kay wuli may information que mo ko ay mo wuli comme sensibiliser comme la main parce que là aujourd'hui c'est qu'on assiste vraiment c'est très dangereux amega fin bi avec ma qu'on a fini parce que et c'est kay ka fo et réseau quand et mi presque classique et journaliste c'est comme et la bararola et nyetibe jamana yi na jamana be nyeti minke donné à toke et donc il y a quelque chose et notamment le truc du maintenant quand nous notamment futu me comme ka fo ça ni ñoy doni ni ka kan ote ko oyi il n'a faut waouh les trucs du maintenant 2 poids 2 mesures voilà donc moi je crois que aujourd'hui jamana ni mo kanka oui soni da au camp kosobe surtout qu'on a fondi sera parce que qu'on a fondi ni ga ke fen jama bi ali sona ayami ay réseau ko qu'on va chama dona ou ga filmer ka bla ka chere ka bla fambela je fait bon moni là jama ni mo tika soni da ninka ou bien peut-être do bolo na be ka bo ou di bato mo ngolu anjugu mbe sera anyewa ou bien je ne sais pas mais pourquoi ça continue okay. Voilà et famille balade do odi kama sensibilisation ne kanga ke ala ou kana America fo ko malien de fin de malien kuna ko fo mille peu information di fo malien ko boa kuna ma karan qur'ani la ko sobe nga kuna funi di mille peu ya di o hakke nya ni bisika kololo soro kono hakila ka boku jugo ni fe fo fe mu te tien wal ma ni fe fo fe mu fo li kera kololo mo yoroma ana fo te e fo e de ya fo dro o ko ga bonne donc on a encore on a beau comme quoi nous de période fo ou nous de ba kalama ou il faut fou de monter la fou la c'est ama gouvernement c'est que danser fou sera la chogodi sensibilisation on a population on ne sait que gouvernement c'est que sensibilisation gouvernement c'est que nous que oui aka réseau ni mo mo ka réseau barake ou bebe alika ya maru de kuna na lega marare kuna ambe jamana wora wiye iba soro ni kadu gouvernement e o di bebo TikTok ou bi se ka abla ligne bi se ka to ni voler ngoro go batike wakati na jamana makote o mana kunna ka boy ni jamana la fialu no wakati na do bi se ka abla akata c'est important donc gouvernement bi se ka o de ke sa an rebo la ni que gouvernement fait tiens donc on be ka téléphone ba ambulant de manga forfait 100 opérateur mu fona bien opérateur mu fona buka barala o buka impôt sala nga feli bi se ka ke kololo jamana ma o ti se ka tolérer au konala wati na manga ke uka a supprimer kabo anga barake WhatsApp la kabo la go o fana organiser maintenant o temene ko TikTok ni Facebook ni mana ko ni fo de information be ka charu chugo na be ka chenke uka ala suma ya doni quoi d'accord très bien merci beaucoup alors Traoré juste je crois qu'il faudrait chama fo monsieur Bolika Kumula alibi ama sisi minga ode ka jamna de ura famia halibi parce que mabise ka la fuma parce que ha ita fo malla yani la fuma ka ke baye ibi re ka soli la bon on doit ka fo bibina jamana makutula clef na émission donc ma chama yara ka fo ko bibina jamana magobe mina bi ma jamana de fefem bi no ka fo ko ay ko doge ka abe fangati la moka buluka ku bala kala sago yala na jamana war de choué ayu la bo akula me aywa yini wara hage shwe ikan kala bo ibina bo ibini wara ke sara wati jumen kono mais absika ke do funa ko jugu wara ke minka jugu noyi ala kan kisini o ka madonta anila ulu funa yi dossier wara di ulu funa ba do la mais minu ma aussi ke fo politico kele wala ma faire est-ce que ka fo ko réconciliation est-ce que absika ke jili kumulin kan wa no réconciliation kele ka soro sigira foma ke bela jeli ma hakilina do ta fan famu aka gele parce que adamadi ni ñenama adamadi be hakilna do de bi fe famu do bi la ibi barakeni oyi donc illa moneni oyi kile ko e kana obla oti ko noy donc mesure min bi ola o de ye anga sigi ka kuma d'accord e ba donc ko nunu kele o kele alaba ye sigi ka fode ni tasuma ni ya me yoro ko tasuma bi ka yoro bado jini bi a bi ka ko bado ke ni tara bi ta buru je de soroy mais sigi ka fo chamangara mala e bulu si san sigi ka fo model jumene kan ka kemi batu
malien bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma crise min bɛ yen nɔ ala bɛ se ka crise in bɔ yen cogo min na parce que sigikafɔ caman kɛra nka e bolo sigikafɔ moto jumɛn de kan ka kɛ sisan ka malien bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yafa ka kɛ bɛɛ ma sigikafɔ bon bɛɛ lajɛlen b'i ka hakilinata fɔ a ko la hakilina b'u fara ɲɔgɔn na ka baara kɛ sigikafɔ caman kɛra o ye ɲɛmɔgɔw ni dugutigiw ni alimamuw ni sifinnakaw ni bonda caman wele ka sigikafɔ kɛ mais kuma dɔ la olu dɔw bɛ taa sigikafɔ kɛnɛ yɛrɛ kan hali u tɛ kuma sɔrɔ kuma bɛ dɔ kɔnɔ a t'a sɔrɔ k'a fɔ yɛrɛ donc a waati ka surun dɔw ka kuma kɛtɔla jama na a ma nɔgɔn mais jamana bɛ se ko n'a fɔra ko jamana ɲɛmɔgɔ danaya dɔ de y'i bila i bɛ se fɛn caman na i bɛ se ka mɔgɔ dɔ wuli spécialement experts olu bɛ se ka taa hali da kelen a la ko karisa nin de mɔgɔ in bɛ se ka hakilina dɔ de min ɲani kɛ a bɛ se ka taa visiter mɔgɔ dɔ bɛ se ka bila min bɛ se ka taa a ka kumakanw n'a ka hakilina na mais o bɛ se ka kɛ jɛkulu la o bɛ se ka kɛ parce que mɔgɔ tɛ kɛ ɲɛmaa ye tɛ gansan n'i y'a mɛn ko ɲɛmaa ala ka ko dɔ de b'a kɔnɔ quoi n'a ma hakili d'i ma a b'a kɛnɛya d'i ma o b'a galabu d'i ma a bɛ fɛn dɔ kɔni kalifa i la n'o tɛ maa tɛ kɛ fɛn ye ten donc ni jateminɛ sera ka ko la dɔ bɛ kuma dɔ fɔ ye a bɛ na n'a ye kɛnɛ kan o bɛ kulu pousser d'accord et puis o dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ i bɛ gɛrɛ o dɔ la degun dɔ b'o kan o ɲɛ b'i tɔɔrɔ dɔ la parce que jamanadenya na bɛɛ lajɛlen n'i ka faamu de don bi a bɛ se ka tɔɔrɔ in wuli dɛ mais ale yɛrɛ n'a ka mɔgɔya cogoya la ou bien a n'a ka adamadenya cogoya a t'a dɔn a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ cogo min na a la ou bien a bɛ solution min sɔrɔ a la mais ko jamakulu jɛlenw de bɛ bi fɔ o la ni an sera ka technique caman k'a la o bɛ se ka k'a solution sinon k'a kɛ kuma bɛɛ ni mesure min taara mesure giriman wɛrɛ bɛ ta mesure wɛrɛ bɛ ta an ka misaliya ta sisan carburant ko crise in na don o don degré kura min bɛ ka bɔ k'a fɔ a kana kɛ tan a kana feere bidon kɔnɔ o ye hakili na a bɛɛ bɛ faamu a kana kɛ tan a ka passer pour que i k'a sɔrɔ ni organisation ou bien secteur privé ninnu fo i ka passer ka taa autorisation ni fɛnw minɛ baasi t'a la an sɔnn'olu ma mais u ka accès nɔgɔya parce que i mana diɲɛ ko o ko daminɛ jamana kɔnɔ ko wɛrɛ de bɛ don a jukɔrɔ ye bon adamadenw bɛ se ka degun a kɔnɔ kosɛbɛ i dun b'a dɔn ni jamana économie touchera i mana kɛ taabolo fɛn o fɛn ye i b'o nɔ ye jamana économie mana toucher a ka gɛlɛn kojugu bon ko madɔnnaw dun b'a fɔ ko sanni i ka ko ɲɛsigili ka fisa ni ko yɛrɛ ye misaliya la n'i b'a fɛ ka muso ka den ɲɛnama sɔrɔ ko dɔ n'a b'a fɛ ko fɔ i ka muso ɲuman ta i dun b'a dɔn bi crise in na an tulo b'a kuma na ko depuis carburant de ti an bolo crise in jamana ka kan ka mesure ta min bɛ yen nɔ a fanga man bon kosɛbɛ a fanga man bon donc jamana superficie a n'a a bonya a population effectif et puis carburant min bɛ utiliser kalo kɔnɔ san kɔnɔ olu ka baara de don u b'a dɔn o la o ka kan ka mesure de ta nin na walasa sini ma sinikɛnɛ ma nin ko o ko n'a bɛ na o ka kɛ sɔrɔ mesure min talen don a la mesure kɛrɛnkɛrɛnnen ye bon n bɛ segin tuguni parce que nin conflit i bɔra ka réconciliation kuma min fɔ mɔgɔ min bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ bɛɛ ka ko la an bɛ nali média la yen tuguni média yɔrɔ la min sinsin yɔrɔ min kan média ka kan ka kɛ mɔgɔ ye n'a fɔra ko karisa dɔ n'an ka jamana in kɔnɔ média la k'a ka a lamɛnnen don fo danaya ka bonya kan ka tɛmɛ a ka kunnafoni kan fɔlɔ a ka dɔn ko ni karisa kɔni ye kuma fɔ dɔrɔn wulibali don kisɛ yɛrɛ b'a la mais n'o tɛ mɔgɔ ka ko la o tigi ka tila ka ɲɛ sɔrɔ média la jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw sigilen il faut k'o ka dan sigi o la i n'a fɔ walima a tigi dɔnnen don nka a tigi ka kunnafonidi kɔnɔna na a bɛ kunnafonidi kɛ par intérêt i n'a fɔ ni bɛ kunnafonidi kɛ fɛn ka fɛn sɔrɔ a la je crois que kunnafonidi de fana ma bɔ a ma dabɔ o de fana kama mɔgɔ bɛ baara de kɛ walasa i ka nafa sɔrɔ a la mais kunnafonidi yɛrɛ kunba ye mun ye ka i ni ka k'a fɛ fɔlɔ i bɛ k'a fɛ fɔlɔ yanni i k'a fɔ ko n ka fɛn de sɔrɔ a la mais an y'a ye nin waati laban in na jamana an ka Mali jamana kɔnɔ maa caman bɛ na kunnafonidi la parce que i n'a fɔ entrepreneur bɛ cogo min na i n'a fɔ baaradege bɛ cogo min na maaw bɛ na k'a fɔ ko fo n ka wari de sɔrɔ sansan o tɛ kunnafonidi ye f'i unique de ka k'a fɛ i b'a la ka maa minnu kunnafoni ye
il y a photo comme là faut crédibilité ka kila mo ko daila jamana ka femme talike jamana ka nyeta ka femme talike ni jamana ka e fɛnw tɛ taa i k'i kɔlɔsi o la olu kana kɛ jamana bɛ gɛlɛya la waati min k'a dɔn ko jamana bɛ gɛlɛya la nka o fana tɛ taa fo jamana ɲɛmaaw de fana ka u jɔ u jɔyɔrɔ la moi je crois que c'est très important monsieur Boli. Tout à fait effectivement ni kunnafoni di kɛlen bɛ problème ba de jamana in Mali ma problème ba ni an bɛɛ bɛ ka kule ko gɛlɛyaw bɛ yen nɔ ka daminɛ guerre in na kana bila fo an filɛ nin ye carburant ko min na ni bɛ ka ko gɛlɛya bɛ yen a gɛlɛya ni mɔgɔ ninnu ta kɛra sigiyɔrɔma kɛmɛ n'i y'a tila sigiyɔrɔma kɛmɛ ni mɔgɔ ninnu mɔgɔjugu ta kɛra sigiyɔrɔma 60 ye i b'a sɔrɔ sigiyɔrɔma 30 o ye kunnafoni fɛn parce que an yɛrɛ ka kunnafoni dilaw de bɛ ka mɔgɔ ninnu dɛmɛ u ka kunnafoni u ka baara yɛrɛ la wa u yɛrɛ fana ka mɔgɔ caman de bɛ kunnafoni dila ninnu tu la wa u yɛrɛ fana kunnafoni dila fana caman de bɛ yen nɔ u t'a dɔn u bɛ mun fɛ u t'a dɔn u bɛ mun kɛ u bɛ ka mɔgɔ ninnu dɛmɛ ŋaniya juguya tɛ nka u ka sira u bɛ ka u dɛmɛ k'a sɔrɔ dɔnbaliya b'u la donc gouvernement kan ka a lajɛ ka formation kɛ fɛn kunna minnu bɛ kunnafoni di la ka mɔgɔ dɔw ka formation kɔnkuru k'u kunna fɔlɔ kɔnkuru mana kɛ minnu mana hali niveau dɔ sɔrɔ olu sélectionner ka sɔrɔ ka olu former k'u bila la olu former k'u la tɔ mana yala sisan o ye sariya bɛ o nɔ minɛ voilà donc maintenant o kɔfɛ réseau sanfɛ minnu bɛ u ka téléphone ta k'u utiliser donc réseau ka limité ni réseau limité la o kɔfɛ fiti kelen minnu bɛ kɛ bolo da ka di olu kan k'u minɛ ka u ɲangi sariya la sariya mana ye mɔgɔw mana ye k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw ɲangira sariya la ni nin de a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman bɛ ɲangi yɔrɔ yɔrɔ caman bɛ bɔ a la walima a bɛ dabila. D'accord. Gouvernement kan ka i jɔ o jɔyɔrɔ in na ne ka faamu na. D'accord, très bien. Maa caman fana jira k'a fɔ crise gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ i b'a dɔn yanni ni gɛlɛya kana gɛlɛya wɛrɛ de tun bɛ yen mais maa caman ko walasa gɛlɛya in ka ban ko maaw caman degunnen don u ka hakɛ kɔnɔna na fo jamana ka fɛɛrɛ fana kɛ ka o maa ninnu minnu kelen bɛ ka tɔɲɔ u ka hakɛw kɔnɔna na ka se ka olu fana k'o ɲɛɲini kan ka kɛ cogo min na ka ɲɛɲini kɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲɛɲini kɛra nka jamana kɔnɔ ou bien i ka du yɛrɛ kɔnɔ ni maa filila maa bɛ fili de o kuma de bɛ kɛ o ni kuma kɛra yala i ni ɲɛɲini min kan o ɲɛɲini bɛ k'i la nka k'a fɔ ko ɲɛɲini min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko karisa karisa ni min ka kuntigila tɛ taa kunlataga tɛ taa k'a fɔ ko an bɛ ni karisa in bɔ jamana marako la pepewu a du ma o fɛn kɛ k'a fɔ ko min bɛ na ni o ye ka a datugu fo ka taa se san hakɛ dɔ fana ma dɔw fana yira k'a fɔ o fana bɛɛ nɔ bɛ Mali ka tɔɔrɔ min bɛ an ka jamana kan bi je crois que e ka hakilina ye jumɛn o la ne ka hakilina ye mun ye o la jamana ka bon jamana mɔgɔ ka ca n'i y'a jateminɛ Mali ye fo mɔgɔ miliyɔn 20 ani kɔ ye mɔgɔ miliyɔn 20 ni kɔ n'i ko ko tɔɲɔ ka ban olu ni ɲɔgɔn cɛ i ma fɛn fɔ o tɛ se ka kɛ o solution fosi t'a la maintenant o kɔnɔna la ni tɔɲɔ tɛ se ka ban nka minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ État ka sira la minnu bɛ yen n'olu bɛ sariya ka sira la donc sariya k'a ka sariya tigɛ a tigɛ cogo la ka bɔ somɔgɔya ani ko bɛ ni nin cɛ la bon sariya kɔnɔ ka don tellement an tɛ se k'a fɔ ko an b'an da don o la k'a sɔrɔ an tɛ sariya kɔnɔ quoi i bɛ fɛnnin dɔ ye sariya bɛ komi i n'a fɔ filɛ ni cɛ ni ji sanfɛ mɔgɔ mana ko kɛ walima mun y'a kɛ walima mun o kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ n'o nana kuma i fɛ i b'a ye cogo min na ani a y'a kɛra mun na n'o fana nana kuma i fɛ u ka ja ɲɔgɔn na ko jɛgɛjalan ni baji mun fana b'a bɛɛ kalama a bɛɛ kɛra mun ɲɛna n'o fana y'a fɔ o ni tɔ fila ninnu fana si ta tɛ kelen ye donc o kɔnɔna la i b'a ye filɛ ni cɛnin de ji sanfɛ a fɔra ye cogo min na ani bɛ position mun na i bɛ se k'a fɔ i b'i ka jugement kɛ ni o ye nka jugement ɲuman o ye sariyatigiw yɛrɛ ye mun y'a kalan kɛ ani bɛɛ y'a fɔ mun ye u ye seerew lamɛn u ye fan fila bɛɛ lamɛn olu de bɛ se ka sariya tigɛ ka kuma a kan ka ɲɛ wa olu fana tuma dɔ la sariya tɛ olu fana yamaruya fɛnɛ olu ka bɔ ka o bɛɛ fana ɲɛfɔ o kɔnɔna la anw minnu bɛ sigilen k'an bɛ k'u mafilɛ a ka gɛlɛn an k'an ka jugement n'an ka hakilina di a kan an bɛ to u kɔ dɔrɔn de ne ka faamu ye. Très bien. Merci beaucoup. Alors Traoré, je crois que jamukan kun ye nin de an bɛ ɲɔgɔn hakilinataw ɲini k'u dɔn
ka proposition minnu bɛ se ka kɛ sababu ye sababu ɲuman ye jamana fana ma. Alors tout de suite est-ce que crise je crois k'a kɛra cogo cogo fɛn foyi tɛ k'a tɛ ban a bɛ ban nka walasa a ka ban hɛrɛ la walasa jamana in bɛ degun fana kɔnɔ a ka bɔ dugu in kɔnɔ yala e bolo taabolo wɛrɛw jumɛn de bɛ se ka ɲini ka bila sen kan yala sifinnakaw ta fanfɛla la ni wale minnu bɛ ka kɛ yala a dɔw ye baarantanyaw de ye wa yala a dɔw ye kodɔnbaliyaw de ye wa e bolo a dɔw ye mun de ye. Merci Sadio an b'i fo. I bɔra ka nin hakilina min fɔ fɔlɔ mɔgɔ bɛɛ de ka kan ka mesure dɔ de ta jamana ko la fɔlɔ a fɔlɔ ye jumɛn ye i b'a fɔ fɔlɔ n faso ne ye faso de ɲuman ye wa faso jɔli o ye e ka baara c'est à dire o ye point fɔlɔ ye min ka kan ka to dusukun na min tɛ bɔ abada bon ne yɛrɛ bɛ se ka min fara o kan fɔlɔ o de ye jamana o jamana ne yiri kɔni bɛ se ka nugu ka den a jamana kɔnɔ a jamana in bɛ se ka jɔ n'a yɛrɛ ye ni jamanaden y'o hakilina bila hakili la o tɛ ala ka latigɛ ye yan a ka jamana solution bɛ se ka sɔrɔ a problème bɛɛ la parce que o b'a yira ala bɛ a ka jamana fɛ wa ala yɛrɛ bolo bɛ a fɛ ko min na a yɛrɛ dama man tɛ ka tiɲɛ o la an ka jamana in sifinnakaw caman kɛlen don u bɛ sigi gɛrɛnda la u bɛ baro kɛ dɔrɔn n'i taara u ɲininka hali Mali kunnafoniya la kunu ani bi u tɛ se ka foyi fɔ a kan bon kalan tɛ k'a kɛcogo la baara tɛ ɲini o la ni chômage cayara chômage cayali bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye a bɛ mɔgɔ bila ka hakilina juguw ta parce que barokɛda ninnu caman na ye faso jɔli ou bien hakilina ɲuman tɛ fɔ a caman kɛnɛ kan ka sababu kɛ i tɛ a baara la bon ninnu bɛɛ ye kɔlɔlɔ minnu ka kan ka jateminɛ jamana kɔnɔ jamana jɔli baara b'a kɔnɔ kojugu baara belebeleba b'a kɔnɔ parce que an bɛ bɔ crise dɔ la an bɛ tila ka taa crise wɛrɛ la crise min bɛ taa créer projet bɛ taa créer o de kɔnɔ min bɛ tila ka na se population kan vraiment population bi jamana in fɛ an bɛ se k'a fɔ population bi jamana in fɛ président o président nana i b'a dɔn population bɛɛ girinna n'i ye ko an bɛ sa i nɔfɛ n'a gɛlɛyara u b'a fɔ de an t'a dɔn an bɛ taa fan fɛ sinon président mana Mali la fɔlɔ o ma kɛ président bilen. E bolo hali bi gɛlɛya hukumu kɔnɔna na yala maliyɛnw ka hakilina ye jumɛn mentalité jumɛn maliyɛnw na bi est-ce que e bɛ se ka évaluer wa e bɛ se ka hakilina dɔ d'a ma k'a fɔ malgré tout ça malgré la crise an bɛ to an ka jamana kɔ malgré la crise an bɛ ala de deli jamana in a kana bi cogo min na est-ce que nin mentalité nin man ka kɛ maliyɛn bɛɛ kunna bi wa. wa nin mentalité ka kan ka kɛ maliyɛn bɛɛ kunna. silamɛya yɛrɛ u b'a fɔ ko faso kanu k'o ye limaniya dɔ ye n'i ko limaniya b'i la n'i faso kanu t'i la i ka limaniya ma dafa a ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ parce que lahara bɛɛ bɛ ɲininka i ye mun k'i faso ye donc jamanaden gɛlɛya mana cogo o cogo jamana kɔnɔ i bɛ jamana fɔlɔ de ta a bɛ se ka kɛ kuma dɔ la yɛrɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen u ka baara kɛcogo t'i diya wali kelen kɔmɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ tiɲɛni na mais il faut que e de ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen la faamuyabaga ye et puis ka min bila i tɛgɛ k'o minɛ kosɛbɛ o de ye jamana ko ye carburant ko crise n'i bɔra carré kɔnɔ i yɛrɛ b'a ye population vraiment u b'a dɔn gɛlɛya bɛ mais u b'u k'u timinadiya ni gɛlɛya in ye ne y'a ye denbayatigi ka taa i sigi ka waati jan kɛ aran na i dun tatɔ don nasɔgɔ ɲini na i ti ka kuma wɛrɛ fɔ fo ka tila ka na ni bɛn ni kelenya ye o bɛ mɔgɔ hakili sigi. je crois que hali bi jamanadenw fana kan ka fo ka muɲu na c'est très important ka fo kosɛbɛ kosɛbɛ gɛlɛya min bɛ yen nɔ n'a fɔra ko hali bi malidenw bɛɛ bɛ k'a yira k'a fɔ an bɛɛ ko ko hakilina kelen an bɛɛ ko ko jamana in de donc ni bɛɛ ko ko jamana in je crois que jamanadenw fana ka juru bɛ jamana ɲɛmɔgɔ la kosɛbɛ fo ka tɛmɛ parce que nin waati laban gɛlɛya ninnu a ka gɛlɛn i ka nin jamana wɛrɛ kan k'a fɔ ko a ma falen fɛn wɛrɛ la mais bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi hali bi an maliyɛnw bangebagaw ka duwawu ani duwawu min yɛrɛ kɛra ka ɲɛsin jamana in ma duwawu ma bin hali bi dɛ parce que hali bi an bɛɛ ko jamana ye gɛlɛya min ye kunun an t'a fɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ de ka kɛ o la gɛlɛya in an b'a kun diyagoya o de ye maa caman ka mentalité komi jamukan b'a fɛ ka ban peut-être i ka kuma labanw ye min ye ka kuma dafa kumaw tugu a la yala solution minnu kan ka ɲini i ye solution caman fɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya welekan da jumɛn de kan ka kɛ ka ɲɛsin non seulement jamana ɲɛmaaw fo ka taa se sifinnakaw fana ma ka jira k'a fɔ gɛlɛya in
c'est vrai que gɛlɛya bɛ yen a kelen bɛ ka maa caman sɛgɛn bi sabula cakɛyɔrɔ caman fana bɛ yen caman ye datugu bi hali ni u caman m'u ka mɔgɔw bila mais caman ye rotation kɛ ka dɔ bɔ effectif la en attendant moi je crois que o bɛɛ sacrifice de ye k'a ɲɛsin jamana ma. Weleweledakan min bɛ n bolo ka se jamana ma ne komi ne ye sifinnaka ye n bɛ sifinnaka bɛɛ fɔ ni jɔyɔrɔ ye n bɛ profiter ka n ka weleweledakan se jamana bɛɛ ma mais ni sifinnakaw tɔgɔ ye k'a fɔ ni sifinnakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye a banna n'i y'a mɛn ko jamana jamana o jamana sen t'a fɛ bolo t'a fɛ da t'a fɛ ɲɛ t'a fɛ wa tulo t'a fɛ jamana sen o ye jamanadenw yɛrɛ bɛ lamaga mun kɛ u sen na n'u ye lamaga ɲuman kɛ jamana b'o résultat ye wa diɲɛ b'o résultat ye da ti jamana fɛ n'i y'a ye jamanadenw da bɛ ka kuma min fɔ ka caya jamana kɔnɔ diɲɛ bɛ jamana minɛ ni o de ye wa u bɛna baara min kɛ diɲɛ bɛ jamana filɛ ni o de ye u ka kulekan diɲɛ bɛ o lamɛn ni o jamana de ye bon sifinnakaw ka kan k'a dɔn n'u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan walasa an ka se ka sen ɲuman jɔ jamana in kɔrɔ ka bolo ɲumanw don ɲɔgɔn tɛgɛ an ka bɛn ka da ɲumanw si ɲɔgɔn ma ni ŋaniya ɲumanw min bɛ se ka tɔɔrɔ min wuli ka bɔ min kan an ka jɛ ka o sira in ta walasa jamana ka bɔ ni degun in kɔnɔ n'o tɛ Mali in sɛgɛnna a bɛ depuis anw dɔw ti ko dɔn an bɛ Mali gɛlɛya mɛn fo ka na se bi ma n'i y'a mɛn jamana o jamana i faso o ye bɛɛ fa faso kuma kɔrɔma de don bon an b'a fɔ bi anw fa a degunna bɛɛ ba ye adamadenya de ye wa adamadenya bɛ kasi la bi donc il est temps que i mɔgɔ o mɔgɔ ko faso in de ka di ye n'a i fa ɲuman degunna yɔrɔ o yɔrɔ ba ɲuman bɛ kasi jamana ye u k'a lajɛ an ka jɛ k'a ɲɛji cɛ tɔɔrɔ in ka ban degun in ka ban an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ kunun a tun bɛ cogo min na bɛn ni kelenya na an ka segin ten yafaɲɔgɔnma in dun o tɛ se ka kɛ cogo si la ni bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan i kɛra maa o maa ye hali n'a sɔrɔ ko lajarabi de b'i la bi ka wele kɛ ka bɛɛ labɔ ka Mali ka an bɛɛ lasigi wa kelen yɔrɔ min b'a to cogo min na yafa bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn ma je crois que c'est très important. Merci beaucoup, M. Traoré. Alors, on va terminer avec M. Boli. Je crois que avec moi d'affaires comment tu vois là, Kasoroka, Halibi, Yemi for Wuli Makanda, Kasika ou Ketchugumina Kounichi, Malien Bella Jelema, Jamanyemo, Fotasi, aussi finalement parce que Bibi na Gelani on les Kachani Jamana ma bay. Alors, Mounikan a kept, voilà ça quand on a conscientisé. Ok. B. Foli bila ta an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'an ka sɔrɔdasiw foli bila ka t'u ye foli belebele y'u ta ye ka b'o la ka foli bila ka taa population bɛɛ lajɛlen sifinnakaw fara kɛnyɛrɛ baarakɛlaw ani gouvernement yɛrɛ ka baarakɛlaw minnu yɛrɛw bɛ yen n ka foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ayisa an bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri faso wɛrɛ fosi t'an bolo nin kelen kɔ ni gɛlɛya nana an kan an bɛɛ de bɛ bato kelen kɔnɔ Ala k'an kisi n'a binna an bɛɛ de b'a kɔnɔ n'an yɛrɛ batigɛ ko ɲuman sɔrɔ an bɛɛ de bɛ taa tinti sanfɛ donc an k'an jija an k'an ka kɛtaw n'an ka fɔtaw dɔn an kana kɛ sababu jugu ye an yɛrɛw ma donc ni o kɔnɔna la n b'a fɔ kuma bakulu fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ sifinnakaw ye k'a fɔ population ye an ka kunnafoni di an ka ɲɛmɔgɔ minnu an ka lakanabagaw ma an kana siran an kana jɔrɔ ni b'an k'a di n'a kɛra kɔlɔlɔ ye ni siranni yɛrɛ min ye maa yɔrɔ ni bɛ taa bɔ wa Ala k'an kisi a bɛ se ka kɛ yɛrɛ la yɛrɛ ye i siranna i ni bɔlen i tɛ kisi a ma ni ko in taara ɲɛfɛ donc an kana siran k'an tigɛ kunnafoniw di o kɔfɛ an yɛrɛ bɛ kunnafoni minnu di réseau sanfɛ ten an k'a dabila a bɛ mɔgɔ ninnu dɛmɛ ka tɛmɛ gouvernement kan a bɛ mɔgɔ ninnu dɛmɛ ka tɛmɛ gouvernement kan o mana bɔ a la crise min bɛ yen bi an sɔnna a ma an y'a muɲu ayisa an k'an jija a bɛ ban n'Ala sɔnna a ma nka banni ɲuman fɛɛrɛ fana o ye anw ta ye cogo di n'i y'a jateminɛ carburant bɛ don ni carburant donna an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ taa u ka mobili fa nin station in na ka taa vide bidon kɔnɔ so ka tila ka taa a jɔ station wɛrɛ la dɔw bɛ se ka tour caman kɛ o la ka tila ka taa a feere yɛrɛ
ni carburant be ka don a donna cogo cogo hali ni système ba kelen donna diɲɛ don o don m'a fɔ n'a bɛ ka kɛ station kɔnɔ an k'a ta an ka boli mun fɔ nka n'a bɛ ka kɛ bidon kɔnɔ ka taa mara so an bɛ san kelen kɛ an tɛ bɔ crise in kɔnɔ wa o de bɛ ka kɛ o de ɲɛ ɲani don crise in kɔnɔ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o de ɲɛ ɲani don crise in kɔnɔ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan u b'a k'u ka moto kɔnɔ ka taa vide ka kɛ bidon kɔnɔ ka sigi ka taa dɔ wɛrɛ ta dɔw bɛ yen olu b'a bila komi u tɛ se ka rendre kuma bɛɛ donc kuma dɔ la u bɛ taa ka taa u bɛ tila ka ni don in banna u bɛ don in k'u kun mais dɔw bɛ yen olu bɛ taa feere kura ye de u bɛ taa gɛlɛ wari gɛlɛnw na wa dɔw yɛrɛ bɛ taa feere hali an ka mɔgɔ jugu ninnu a bɛ mɔgɔw fana kunna ko crise in nana k'a tɛna ban alors que an bɛ action mun na an yɛrɛ ka kɛwale de bɛ k'a to crise in tɛ ban quoi fana ye faamu dɔrɔn an bɛ lafiya a ka ca ala fɛ crise in fana tɛ mɛn sen na donc n'an bɔra o kɔnɔna la an b'a fɔ gouvernement ye toujours kunnafoni di minnu bɛ ka kunnafoni di de fil à travers u ka fɛɛrɛ tigɛ u la réseau dɔw bɛ yen nɔ bi bi in na Mali bɛ situation min kɔnɔ an mago tɛ a la u ka fu sira la u ka nɛmɛ nɛmɛ minnu bɛ yen n'olu ka kan ka kunnafoni di u ka fɛɛrɛ kɛ u k'u concours k'u kun u ka u sɛnsɛn n'u y'u sɛnsɛn concours kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ mana bɔ a la donc olu mana ye kunnafoni di sira kan u ka u lajɔ minnu fana mana ta u ka olu former k'u bila sira kan ka taa sira ɲuman yir'u la mun b'a to jamana bɛ bɔ nin crise in kɔnɔna la donc n'o bɛɛ kɛra a ka ca ala fɛ an bɛ gɛlɛya ninnu an bɛ bɔ a kɔnɔ pepewu yɛrɛ de quoi an bɛ bɔ a kɔnɔ pepewu o tuma ala k'an bɔ nin gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala ka jamana in basigi ala k'a dɛmɛ k'a dɛmɛbaga bɛɛ dɛmɛ ala k'an yɛrɛw k'a dɛmɛbagaw ye ala kana an k'a janfabaga ala kana janfabaga bɔ an na jamana in janfabagaw n'a coronbagaw kɔnɔna ani kɔ kan an bɛ dugawu kɛ ala de masa ale b'u dɔn ka tɛmɛ anw bɛɛ kan a ka ko sigi da la mun b'u na jamana in kɔ an ka se ka lafiya ala k'u dɔn minɛ merci beaucoup an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na o de émission yɛrɛ nafa ye k'a fɔ ko n'an nana ka jɛmukan fɛn fɛn kɛ min b'a to bɛɛ bɛ se k'a ka tɔmɔta sɔrɔ la cogo min na aw bɛɛ bɔra k'a ka hakilinata min fɔ an bɛ a ɲini ala fɛ hakilina ninnu ala k'a don kulo kunnandiw la jamana ɲɛmɔgɔw fana minnu fana bɛ k'an lajɛ u k'a ye k'a fɔ an bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ kun ye jamana ɲɛtaa de ye a bɛɛ kun ye jamana ka basigi de ye je crois que hali n'a sɔrɔ ko dɔw ka gɛlɛ kosɛbɛ nka u ka jateminɛ kosɛbɛ u fana ka caman caman ta an ka proposition na u ka baara kɛ n'u ye cogo min na n'a ɲɛna a bɛ diya ye an fana b'a ye k'a fɔ an fana ka kuma nɔ bɛ ka bɔ a la i ye min fɔ kunnafoni di sira hali bi u ka jateminɛ kɛ o la min b'a to dérapage caman bɛ yen o kana sɔrɔ a la cogo min na sinon n'o tɛ nin waati la dérapage caman bala ka sɔrɔ kunnafoni di sira kan hali tile fila in na kunnafoni di sira dɔ bɛ yen nɔ n b'a dɔn o ye gouvernement ka kunnafoni di sira ye gouvernement yɛrɛ tɛ nka kunnafoni di yɔrɔ don ni u b'a la ka gouvernement dɛmɛ hali n'a sɔrɔ ko tiɲɛ tɛ u b'a fɔ ko tiɲɛ don k'a fɔ ko convoi caman donna ko essence bɛ Bamako fan bɛɛ i yɛrɛ bɛ t'i munumunu station dɔ la i tɛ essence sɔrɔ yen nɔ olu bɛɛ kɔlɔlɔ don olu bɛɛ de ka jamanadenw la fitinɛ donc vraiment u ka jateminɛ hali bi hali n'a sɔrɔ u bɛ ka jamana de dɛmɛ nka n'u bɛ ka jamana fana dɛmɛ a ka kɛ tiɲɛ sira fana kan a ka kɛ fɛn min ye kuma fana ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka maliyɛnw dusukun ka an bɛɛ kun ɲɔgɔn na min b'a to an bɛɛ bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma cogo min na voilà merci beaucoup je crois que ni ne tun bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na min an y'a ɲɛnama ni maa fila ye ni o ye El Hadji Moussa Boli, il est chef d'entreprise, il a plusieurs entreprises à son actif. Merci d'avoir répondu à l'invitation. Et c'était également Soumaïla Sidiki Soumaïla, c'est la même chose, Traoré. Vous êtes le président de la jeunesse Ansardine nationale du Mali. Merci. Mobela Djelenfo, non, moi c'est Gadjemoukan. Dimanche 19h, 20h. A bɛ sigi k'a lajɛ ntɛnɛn don 11h midi walima a bɛ taa n ka bɔlɔlɔ sanfɛ YouTube Cherifla officiel page Facebook n'aw y'a don dɔrɔn a bɛ a sɛbɛn jeunesse développement a bɛ jɛmukan in ye ni Ala sɔnn'a ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye Ala ka Mali suma merci bien merci.